aw ni yanguma zarafa ka tobilu bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki nga ni be wele kɛ I fana k'i jija crédit mukan na ka sɔrɔ I kunna sa ayi u tɛ foyi tigɛ ka bɔ a la bita an bɛna tulu dilanko ɲuman dɔ yira min bɛ kunsigi bugun kosɛbɛ ne kɔni ye kunsigi bɔ fura fɛn o fɛn yira a bɛ kunsigi bugun yɛrɛ de nga a b'aw jija yɛrɛ de timinandiya don an mago bɛ se feningrɛki ma feningrɛki yɛrɛ feereta bɛ zarafa bolo nɛgɛjuru bɛ ja kan an bɛ aba sauda temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango ta feningrɛki kisɛ temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango n'a sɔrɔla mugu b'i bolo baasi tɛ bɛnɛfunti o temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango ani romarin temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango romarin fana bɛ kunsigi bɔ kosɛbɛ ale bɛ dun dɛ nka a bɛ kunsigi fana bɔ n t'a dɔn ni maa caman bɛ amila dɔn amila fana ka ɲi nɔ kunsigi ma kosɛbɛ an bɛna tulu de k'a la sisan tulu ko in na I b'o kɛ k'o bɛn I yɛrɛ sago de ma ne bɛna zeyituni tulu de ta n'o tɛ dɔwɛrɛ ye huile d'olive kɔ an bɛ situlu dɔ k'a la sabula an yɛrɛ ka situlu in ka ɲi kunsigi ma kosɛbɛ n'a sɔrɔla situlu dama dɔrɔn de b'i bolo I bɛ se k'a kɛ ni situlu in dɔrɔn ye an b'a sigi ta kan sa ka sɔrɔ ka n'a tobili dabɔ nga an tɛ tasuma caya kunna dɛ an bɛ tasuma bɛrɛbɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na bɛn d'huile kɔni ale dilanlen tɛ ban ne bolo abada sabula ne ye nafa y'a la n kunsigi ko la wa ani n ka denmisɛnw kunsigi ko la n'an ka kɛfɛnw ye waati kɛ tulu la a bɛ ka tobi dɔɔni an b'a ye a bɛ pɛrɛn-pɛrɛnni dabɔ n'a y'o kɛ dɔrɔn an b'a jigi ka bɔ ta kan k'a to yen nɔ a ka suma dɔɔni n'a sumana dɔɔni waati min na an bɛ sɔrɔ ka amila in k'a la amila in kɔni ale tɛ mariki dogolen ye a bɛ sɔrɔ diɲɛ fan da naani bɛɛ lajɛlen la amila in kɛli t'a la diyagoya ye dɛ nka amila fana bɛ kunsigi bɔ kojugu n'i ye amila fara a kan a b'i dɛmɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔla I ta bɔli ka suma kosɛbɛ an bɛ ɲamakomugu kuyɛri fitinin ɲɛ kelen k'a la kasako la waasa o k'a kasa baga fa dɔɔni ɲana a kasa ka bon dɛ wa fɛn min don a tɛ komi I n'a fɔ don o don an b'a kan an kunsigi dugumana na abada an b'a kan kunsigi sogo la semaine kɔnɔna na siɲɛ kelen bɔɲango ka mana don a la miniti 30 walima ka taa fo hariyo la sa I b'o kɛ k'o bɛn I sago ma o kɛlen kɔ I bɛ sɔrɔ k'i kunkolo ko an b'a kan kunsigi sogo la k'a labɔ wa ɲana an k'a k'a la an b'a sɛnsɛn de fɔlɔ dɛ wa an tɛ ɲinɛ kunsigi nungu fana kɔ sabula ale fana mago bɛ dɔ la k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ